An balimaw ni ɲankuma, bi kibaruya b'an bolo k'a lase aw ma, o de ye ko kunun tarata don ni an ka faba yɛrɛ kɔnɔna na, ni o ye Bamakɔ ye. Ayiwa, taama dɔ kɔni tun kɛra yen yɔrɔ la min na maa 100 caman kɔni bɔra ka u ka nisɔngoya yira walela wale minnu kɔni bɛ ka kɛ Mopti, ni olu ye ayiwa binkanni walew caman ye. Ayiwa, nin maa kɔfɔlen ninnu kɔni, ni olu yɛrɛ bɛɛ bɛ ayiwa plateforme Sauvons Mopti de kɔnɔna na, olu y'a yira k'a fɔ kɔni ko olu ka nin taama in kɔni kun tɛ dɔwɛrɛ ko min yɛrɛ ye lakanabaliya min kɔni sinsinnen bɛ Mopti kɔni, ko bɛ ka kɛ cogo min na kɔni, ko o bɛ se ka ban cogo min na. Wa k'u bɛ welewele kɔni bila maa o maa kɔni kan bɔ jamana ɲɛmaaya nɔfɛ cogo min na kɔni, ko u bɛ se ka ayiwa nin ko ninnu kɔni ta bolo la cogo min na, ni mɔgɔ mɔgɔ min sigira kɔni, i bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ nin gɛlɛya ninnu na. Ayiwa, ni hakilina jiginna min yɛrɛ ye plateforme Sauvons Mopti ye, ale kɔni ayiwa Mopti siyaw bɛɛ kɔni b'a kɔnɔ. Wa ninnu bɛɛ y'a yira k'a fɔ kɔni ko wale minnu kɔni bɛ ka kɛ, i n'a fɔ ayiwa kɛlɛ minnu bɛ ayiwa fila kɛlɛbolo dɔw ni dɔgɔnɔ kɛlɛbolo dɔw ni ɲɔgɔn cɛ, ko o kɔni ko o tɛ bɛn, ko fura ka ɲini olu la, ko cogo min na kɔni bɛn kɔni o bɛ se ka sabati olu ka dugu kɔni na. Ayiwa, o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen, an b'a yira la fɛnɛ k'a fɔ kɔni ko min ye Joyila ye, ni ale bɛ Kulukoro mara la, yen kɔni an ka finitigiw y'u tɛgɛ da ayiwa maa jugu 3 kan minnu ka baara tun bɛnnen bɛ ka taa bin mɔgɔw kan ka u bolofɛn minnu la butigiw kɔnɔ, walima ka bin u kan k'u ka baganw minɛ u la. Ayiwa, yirala k'a fɔ kɔni ko nin maa 3 ninnu kɔni si bɛ taa daminɛ san 18 na fo ka taa bila san 30 la. Ayiwa, ko u ka baara tun bɛnnen bɛ nin de ma, wa ko u y'u to butigi dɔ de kɔni binkanni na butigi dɔ de la, u kɛlen ka u butigitigi in kɔni minɛ k'a siri ni k'a bugɔ kosɛbɛ, k'a ka butigi minɛnw n'a wari dɔw ta ka taa n'a ye. Ayiwa, o de kelen kɔfɛ kɔni, butigitigi in kelen k'a yɛrɛ sɔrɔ ale ka finitigiw wele. O ko ninnu yɛrɛ kɛra don min na, o ye ayiwa dɔgɔkun tɛmɛnen, kɛrɛnkɛrɛnnenya la alamisa don. Ayiwa, an ka finitigi ninnu kɔni selen, olu ye u ka sɛgɛsɛgɛliw daminɛ. O de kɔni senfɛ kɔni, u taara bɔ mɔgɔ 3 ninnu kan ni k'u tɛgɛ da u kan. An bɛ yɔrɔ min na sisan kɔni, a yirala k'a fɔ kɔni ko mɔgɔ 3 ninnu minɛnen kɔfɛ, ko minɛn caman sɔrɔ olu bolo min ye u ka minɛn sonyɛnenw ye ani maramafɛnw yɛrɛ, u tun bɛ minnu kɔni jɔ mɔgɔw la ka se ka bin mɔgɔw kan. Ayiwa, a yirala k'a fɔ kɔni k'u bɛ yɔrɔ min na sisan kɔni, u kɔni u bɛ ayiwa kaso la polisiso yɛrɛ la cogo min na u ka kiiri kɔni o bɛ se ka kɛ cogoya min na. Ayiwa, an balimaw, ni kunnafoni ninnu tun b'an bolo k'a lase aw ma bi, ani cɛw ka kulomajɔ la.